Auni yang ma bi amena chokonji diglan wa chokonji mi ni akaba kulala mado ne ni mana okaino ne ni mana do de afone yana ko zarafa hibi chokon daji klef la bonyango de kui ibe to ka ji yela maka bo akorolala ola abe jimi ka fa ni ba shi ibe ji chaman sorala ne ya daji klef la bonyango wa ngumi to ka ji yela made ame tamaru magaman de nduru bonyango fara anga chokon kan banangu doni ani koko o erebado an yɛrɛ caman ka nga faamu banangu tale a yɛrɛ sɔrɔ cogo na ka tila tuguni ka kogoni varaw kan o y'an ka taa ye bi dɛ ne ni manaw cɔgɔnji kɔni n'i b'ale bɔ dɔrɔn i bi jininguruma de fara kan waasa a ka se ka sin k'a ɲɛ k'a sɔrɔ a ma tigɛ ɲa dɛ n'i y'a fɔ k'i b'a kunjalan sin ten dɔ a bɛ taa tigɛ i bolo k'a namaya an b'a sin cogoya min na an b'a lajɛ an bi jisuma dɔ fara kan jisuma tɔn walima an b'a jate minɛ sa an bi jininguruma k'a la k'a sin fo k'a ɲɛ a bɛ se ka sin dɔgɔ la wa n'a sɔrɔ la u ka kulobilenman sin yɛrɛ b'i bolo ko mikisɛri i bɛ sin k'o wuli a da la ten o bɛ sin k'a kuru yɛrɛ kɛ miniti damadɔ ne ka cɔgɔ in bi komi n'a fɔ kilo kilancɛ bɔɲango wa a k'a dɔn k'a fɔ k'a mumɛ bɛɛ ne ye ji litiri 1 ni tila de k'a la sabula ji dɔ bɛ bɔ a yɛrɛ la wa an bɛna nɔnɔ k'a la dɛ an b'a sɛnsɛn ko 2 waasa a ɲɛ ka ɲɛ an bolo kosɛbɛ an b'a baara bɛɛ kɛ sumaya la dɛ n'i y'a ye k'a fɔ k'a bɛ ka kalaya dɔɔni dɔrɔn i bɛ jininguruma dɔɔni fara kan waasa a sumayalen ka to yen nɔ o kɔfɛ an bɛna nɔnɔ duru k'a la n'o tɛ dɔwɛrɛ ye lait concentré sucré kɔ o tɛmɛnen an b'a lajɛ n'a sɔrɔ la nɔnɔ ji salasalamani in b'i bolo i bɛ se k'o fara kan nɔnɔ ko in na i b'a kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma nɔnɔ tɛmɛnen ka bɔ a la an bɛ sɔrɔ ka sukaro ko jateminɛ i bɛ sukaro k'a la sukaro min ka di ye ani sucre vanille n'a sɔrɔla bɛnɛfunti kasa ka di y'a la i bɛ se ka bɛnɛfunti fili a ɲɛfɛ nka ne ka bita in na ne ma bɛnɛfunti k'a la ne tun b'a diya yɛrɛ de kɔ a n'a suma duma an yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn cɔkɔn ma ka di kosɛbɛ dɛ an da yen sisan an b'a k'an ka verre ninnu kɔnɔna na ka jininguruma fila fɛ aw bisimila